Ambalma wani yanguma bikibaran bambolo kala sama o de ko Mali dɔgɔtɔrɔ kɔni bɛ tile fila baarabila la min daminɛna kabini kunun tarata don. Ayiwa min ye syndicat ye ni o ye dɔgɔtɔrɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni tile fila baarabila in kɔfɛ ni ɲɛma sɔrɔ olu ka laɲiniw na kɔni k'olu bɛna baarabila wɛrɛw kɛ min bɛ daminɛ ni kalo in tile 12 ka taa bila kalo tile 14 na. Wa ko yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ ni ɲɛma sɔrɔ tuguni k'olu bɛ baarabila wɛrɛw kɛ min bɛ daminɛ kalo tile 19 ka taa bila tile 22 la. Ayiwa min yɛrɛ ni syndicat ɲɛmɔgɔw ye kɔni olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka laɲiniw tɛ kuraw ye ko ka da kan ko laɲini kɔrɔw de don kabini salon u ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛnna fɛn minnu kan ko hali bi kɔni ko olu kɔni tɛ ka waleya. Ayiwa olu kɔni kumaw ninnu kɔnɔ bakuruba la olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko minnu yɛrɛ ye contractuels ye dɔgɔtɔrɔ minnu ye contractuels ye ASACO la ko k'olu don fonction publique des collectivités la minnu yɛrɛ bɛ ayiwa contractuels la hôpitaux la ko k'olu fana don ayiwa fonction publique ba yɛrɛ la n'o ye jamana fonction publique ye. Ninnu kɔni y'a bakuruba ye nka u ka laɲini dɔwɛrɛw bɛ yen o y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni ɲɛma sɔrɔ olu la kɔni ko an ka jamana kɔni bɛ sɔn ka salon min gɛlɛya minnu sɔrɔla dɔgɔtɔrɔw fan fɛ ni u ye tile 30 kɔ baarabila kɛ ko ɲinan kɔni o ɲɔgɔnna fɛnɛ bɛ se ka kɛ wa fɛn bɛ se ka kɛ min ka jugu n'o yɛrɛ ye ko ka da kan k'olu kɔni jijalen don ɲinan kɔni ko laɲini ninnu kɔni u bɛ sabati cogoya min na. Ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a jira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko an ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ ye kalata sɛbɛnw ye ni o ye carte d'électeur ye olu sera an ka jamana kɔnɔ kunun tarata don. Ayiwa a jirala k'a fɔ kɔni ko ni carte d'électeur ninnu olu bɛ taa bɛrɛ t'a jɛ 4 na wa k'o t'a bɛɛ ko k'a da kan nin y'a kun fɔlɔ de a tɔw bɛ tila ka na. Ayiwa an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko ni carte d'électeur kura ninnu olu kɔni bɔra Faransi de ni u dilanna yen yɔrɔ la ka se ka na an ka jamana kɔnɔ. Ninnu kɔni kun fɔlɔ minnu nana olu bɛna taa an ka dugu kɔrɔnfɛ yan fanw fɛ ani Kayi fan dɔw ni Segu fan dɔw min yɛrɛ Bamakɔ ni a kɛrɛfɛ duguw ye ko olu ta bɛ tila ka na kun filanan na. Ayiwa a jirala k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni carte d'électeur kura ninnu de bɛna kɛ ka carte ɲinanw kɔni remplacer wa ko ni nin tɛ mɔgɔ min bolo ko i tɛ se ka kala kɔni fili kalafili nataw ninnu na. O y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko nin carte d'électeur ninnu kɔni ko u kɔni tɛ se ka bayɛlɛma ka se ka namara kɛ n'a ye ko k'a da kan ko u dilanna a kama de. A jirala k'a fɔ kɔni ko nin kalafili sɛbɛn ninnu nalen kɔfɛ kɔni ko min ye k'a di jamanadenw yɛrɛ ma ko o dili bɛna daminɛ nin kalo tile 20 de. Ayiwa nin kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la.